أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Joti Sedou, amba nyini subhanahu wa ta'ala fe Allahu ta'ala mi kele se masa masa mi nga masa ka koro betaye masa mi nga masa bi debilla ba betaye masa mi nga masa sangoro tale do betaye Joti Sedou anvara la nyanga kam mi zigi masa la to subhanahu wa ta'ala kam masa amba nyini Allahu ta'ala fe wahidu kele mi nyedien ani lahrada ya rasulullah muhammadu kanukoso Joti Sedou Allahu ta'ala ko anga shu anga sale anga ale ala deli anga ale ala nyini yori sedonga ala ma fo seben fura kono ate qur'ana haya kono ala rabbi sali walma ala beshu o sebenite yori sedu ama nyini subhanahu wa ta'ala fe ala nga ala bi soli ala na ka meleke bi soli kila muhammadu ya rasulullah ama nyini subhanahu wa ta'ala fe ala mi na le de alquran ji muhammadu ya rasulullah ka ama nyini allah ta'ala Allah mi na le taurata jigi nabila Musa ka ama nyine Allah ta'ala fe Allah mi na jaburu jigi mi nye nabila Dauda ka ama nyine subhanahu wa ta'ala fe mi nye lejina jigi nabila Isa ka ni kristo ka ma ko Jésus o ala nye kelin masa nye be febela ale de be febe kalama Allah ba nyura ale de ba bele jile kalama ale de ba bele jile sangorta ale de ba laba ama nyine Allah ta'ala fe geleyam na kilime ka nga jamana soro mi nye shine ma nga jamana ma na hami bana ne anjuro ledu nambi hami anyarala ama ina Allah ta'ala fa alaka digumba ala ko kaka ala kama ya rabbi ala ko kaka ala kama jone sedu subhanahu wa ta'ala temasa masami na le de folitire ale de bi deli jone sedu kado ale de ba beleji laba Allah ya rasulullah Allah ni kumana Muhammad Rasulullah ni misiri welela ni ala togo welela togo min bi daka Muhammad ne fa togote ay iba togote ay Rasulullah de bi daka wallahi Muhammad Rasulullah Joti Sedou amba nyina nga jamana doni ke bo fe ukahina jamana na ukahinu yerela ni ya me jamana Joti Sedou mo de ba kono amba nyina anga jamana doni ke bo fo ka fara nyanga uka ala deli uka ala kusuma uka anga jamana hinemne uka hine jamana dona ya rabbi ya rabbana usabe Allah ta'ala de Allah ama ina Allah ta'ala fe jamana nyema minumbe yon so da ala ka yele menu nya ala ka yele mene yele min bi ke sababu ye ukata sira nyuma ala ka hina dula jamana de hina dula ka jamana do makaru dula ya rabbi ma jugu ani ma tiene min nyeshine ba ga jamana ma ala ku halaki ya rabbi ala ku kaka ala kama ala ku kaka ala kama bele jele ka tege koroka anga dugo bene ayanda ne o siringara mo ga bina dugo kerengana ne tabi bi duma do ya bayna أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله آمين eko joni nga dugo mine el aji bajara duwabu kaka dugo mine nyangma ba soro kolosi ba le bulu billahi la ilaha illa fola akojo karamo de do afa ko aka tabla akende mine uzwa seri madana idara ngana be bangonina ube tafsiri la ko dabla wa afo as-sayyid Ousmane Madani Chérif Aïdara akata imblasa uka tafsir jo ne tan ko mine folo ni ne klala ko ta faraka asharafa dale be nyono dangoro bani limaniya be akoni ala minga o de kay nyoro Chérif ke buye ala ka hina dela ala ka yafa kama ala ka nyoronye afaye ko dusu ka shiledo afarala ala dela wa akurafe anye kalando nye kasila anye jema islam jema kasila ndanya so ale bi ka yele ne mode fam ibo famu sabula mawo mani kasuru alala mawo mani limaniya bila ni ala ko bi dusukuna ni ala ifo ka ti toro kasika be afanda nani be fenga bi yele la bi kuma we limaniya Allah fai ala ka limaniya anaka dimi jonte da kana taymine akana taymine ma banawa dangara badale bi nyoro nam no ye kabajagte la ko tieta bay nam akaka patia in black yesamina akana tamine afo shokmar futiu bonay Hamadu Hadi Tal kuku kazigiri bloken de mine iteka korasa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله الله لا نبينا الله لا نبينا الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله ولا شريك له آمين الحمد لله رب العالمين kaka prefon la kodon daba tungara naam bena mogo tisana siga to la bɛɛ bi sabati sabula fɛn min y'an karamɔgɔ ye El Hadji Modibo Amakani Jalo ka bɔ Dili duwawu b'a bolo jamana in bɛɛ bɛna cogo min El Hadji Suguba Konare ka bɔ Wɔlɔni a n'a badenkɛ dɔ ta Konare kɔlɔsi b'u bolo bɛɛ bɛna cogoya min na ala ka bɛɛ sabati jamana kɔnɔ ya rabbi bala cogo bɛ di Joti Sedou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le triomphe du Mali maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Badou Escobar ko min ye ɲɛngoya ani hasidiya juguya a ti fɛn ye jamana joli la ni ye jamanaba jɔnni sodi k'a dɔn n'i y'a ye u jɔr'u sen ka bi nin gɛlɛya kelen min bɛ Mali kɔnɔ u tɛmɛn'o sira fɛ dɔw yɛrɛ ta juguyara ka tɛmɛ an da kan Jɔnni Sedou jamana in i k'a dɔn a bɛ maa fila bolo i k'a dɔn a bɔ tɔw dulonnen b'o la n'o ye a bɔ bolofaraw ye jamana ɲɛmaasoba o bɛ Asimu Goyita bolo a dan bɛ cɛ min na ani cɛ min b'a ka baara kɛ ni a ka kuma kɛ Jɔnni Sedou ni galabu ye o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye sɛbɛnnikɛla ko maa ti kɛ ala fɛ k'i tɛ kira fɛ Asimu ko ka di n ye i k'a dɔn nka Sogɛli ko man di n ye Jɔnni Sedou i k'a dɔn a kɔrɔ de y'a Flash ko man di ye an ka kuma fɔ a tiɲɛ na a ko n'i ye jamana ta k'a lajɛ dɔ kɛra Jɔnni Sedou an ka jamana in bɔra dingɛ min kɔnɔ min ni min ye jamana in sɔrɔ n'a bɔra dingɛ kɔnɔ hali bi a bɛ balo la jamana caman bɛ yen ni a dar'o kan san b'a sɔrɔ jamana banna Jɔnni Sedou i k'a dɔn min ye masakɛ min bɛ yen Amadu Tumani Ture masakɛ ɲuman min kun bɛ jamana fɛ min ye baara kɛ jamana kɔnɔ min ye hakilisigi kɛ Jɔnni Sedou i k'a dɔn Kolokala ko wulila ni k'a sɔrɔ Jɔnni Sedou a ma ɲɛ min kɔ a ko a bɔra fanga na Jɔnni Sedou i k'a dɔn taara kɛ coup d'état ye min ni min gɛrɛ o ko kɔnɔ Jɔnni Sedou min ni min fɔra n'i y'i kɔsegin a bɔ ni k'o filɛ Jɔnni Sedou i k'a dɔn i bɛ nimisa cɛmancɛ fanga nana boloda kalifa nana kɛ a bɔ Bɛnkɛ Jɔnkuda Tarawele la Jɔnni Sedou i tɛmɛna dɛ Jɔnkuda a y'a fɔlɔ de nana o sani Jɔnkuda ka na a y'a kuma kɛ président ye o non karantigɛ sa tɛmɛna Jɔnni Sedou Bɛnkɛ Jɔnkuda cɛmancɛ fanga nana kalifa ma Jɔnni Sedou a nana wulikajɔ kɛ gɛlɛya kɔnɔ makari kɔnɔ Jɔnni Sedou i k'a dɔn min ni min ye Jɔnkuda sɔrɔ k'a to président la min ye jɛnsɛgɛnna ni jamana ye n'i ye miiri a ma a ka dɔgɔ min y'a sɔrɔ ka taa minɛ Jɔnni Sedou i k'a dɔn k'a fa a ɲɛnamayara de n'o t'a fara de u y'a fa de u y'a fili ka su fili ka taa ka fi u kɔnɔ k'a sara de wallahi Jɔnni Sedou min ye Jɔnkuda ye o ka bɔ o kɔnɔ Jɔnni Sedou ka laban ka fanga kɛ ka camancɛ fanga balo Jɔnni Sedou fo kana fanga di a min ye voto kelen kɔfɛ Ibrahim Boubacar Keita ma ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ n'i ye nin kɛ diɲɛ jamana o jamana ye san b'a sɔrɔ jamana banna Jɔnni Sedou k'a dɔn jamanadenw min ye miiri ani hakilisigi ani jagɛlɛya bɛɛ lajɛlen ko Manden masa Ibrahim Boubacar Keita masakɛ ɲuman don a bi jamana fɛ a ka kuma silamɛ kuma b'a da a bɛ to ka kuranɛ kolow fɔ an ka vota ye lala fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ gɛlɛya la wari dunni sɔnni na min ye cɛ in ye n'a nana don o don a bɛ ko in bɛɛ lajɛlen b'a wɔ Jɔnni Sedou k'a dɔn mɔɔ nana f'u jigi kɔ sabula min ye san damadɔ ye Ibrahim Boubacar Keita kelen ka fanga ta a nana dɔn k'a dɔn k'a fɔ Manden masa Jɔnni Sedou k'a dɔn jamana ka d'a ye o tɛ nkalon ye nka min ye fanga ye a tɛ s'a kɔrɔ Jɔnni Sedou o nana wolo mun na mankan Birisa Ɲami an ka taama Jɔnni Sedou fangaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu caman nana fara ɲɔgɔn kan M5RP o nana k'a dama jɛkulu ye ŋana caman ɲɔgɔn sɔrɔ maa dimine dama ɲɔgɔn sɔrɔ n tɛ fɛnna dama ɲɔgɔn sɔrɔ Jɔnni Sedou k'a dɔn fɛn tɛ n bolo dama ɲɔgɔn sɔrɔ a ma ja u ye fanga gun k'a gun a tor'u ta la M5RP a laban nana fanga daraki kɛnɛkolo jala kan Ibrahim Boubacar Keita la Jɔnni Sedou kelen min kɛ mɔɔ hakili nana jigin i n'a fɔ kabini san 1991 don min démocratie bɛna
jamana kono hakiliji nana odola joni sodi kado ngana ulaba nana kla ka farafara nywana joni sodi kado amanya mingo rasul laba ulu ka barake ko nana nye joni sodi kado chamaje fanga wara kasi mi nyengi nyini ga bandau welela muktara wani welela abwaga joni sodi kado aboko nana kalfuma le vacantier la ka ngereke atira ka yereke joni sodi amanyo azoro asim goita joni sodi kado awa dengele alaba nana fanga mbo shisa ido kene kulu jala ka pamba joni bi faranga joni bina mali de bele jele ko hi ambe tara mali de bele jele ko hi ayere nana jetemine ke ningo embe tugomi iga chekile ndomo ningo ke premier ministre yoni so du kado ay koro la jaka klebi laje digina na da do shogel ko kala maiga joni jedu kala dam kalo damado shogel maiga ay joro mina jamana dongo doza farafinde min de la kakinye jala fo ngi nyini nga tobuye je te rafraîchis la mémoire. Moribo Keita. Au ticlé la bouille. Farafinde. Moribo a retiré l'indépendance du Mali à la France. En deux clés là ça. Ambi choqué le côté là. Ambi koko Farafinde. Farafinde. Oh. Angani watina. Min de la kakinye na ki jala fo. Manye na wa. Manye. Jodi Zedou, sebeni kala ko akwami doni mina kobi joni shodi kado aywa juguya ofi nyetasa ngaloti nyetasa namarati nyetasa juguya ni hashidia joni shodi kado politiki ma do doni mbola u baraka shogel korotiye kamuna mvagi yake ko asimu goita ni shogel kabla nywana joni Zedou nu masabali Allah baba nyefi akoya nuyi kaso ke jamana bi danga mina sake ko manda ebli anga tanye joni Zedou shogel mate jamana ngono ko gago minye kele rebo ngalodoa ekunta atwadma vo alors mais munamba fobi ni sambele ndege de wolo blache anama nywanye andanyi ni kai ama machima kabwala mi sugal kam machima akato ni jugolo damandi la machi il a un conseiller spécial là j'ai pas besoin I don't like il a blé kone manyoye je n'ai pas besoin j'ai besoin de mon manga damele manyoye j'ai pas besoin Jodi Zedou jamana bi rome anga hine nyama geli demeni oye Asimu Goita demeni ni kibe Asimu Goita fe wajibi do ikanga ke shugali fe ga ibu bonwana Jodi Zedou ni nafiga ni ngaloye ikado jamana chili bi kono do sone do labenimbe kata fara juguka ka jamana kele wasa ka dosoro ni munye sebanye anyami zalo ka bo tiron fu di Mali kono akabi bolla kaba tungana nebi ndega do ni kwani sebanye angomi ma nouvelle horizon des pays ambu chinywana ale minye sebani kebaye atwa de Mahamani Touré ko atida dozo korala asozoro jogo koroko fe minye shogal ko kala maiga yi machama ani nyunyugu mi ngulemba no fe na mi kolo geleya na masaki ko juna alaba ni vie bitanai sabula fe minye mouvement démocratique maw politique ton ka para fe minye shogal yere ani mununye keleke mambe munu zebe koro diminin ba koro do walate shogali koni mamugu mingadai jamana a politique ma utigalu mali mingadai jamana maba munumbe nolu ni shogali keleke olu filili ningu tikel zonya o bara mi no be ka kafe feminye ma chama ngoni o koni ya jira ka fo shogali fe faralikala do no te kalalikala te Semanigala ko akodo akula baina Shakumaru Sisogo jehuluba mimbe no ye espoir malikura ye ale bora kapma semanigala ko akoni ya takalaje fem minye Muhammadu Diko ale fenen bora kapma fem minye Muhammadu Diko ale fenen diminimbe semanigala ko dorete de fanga mara choko mime shogali bolo ani fem minye modumandi bo shogali da ata kama jigi ati mabonya o wale mi no bi shogali la o de kelembe ko lu sebe ko toro semanigala ko akoni ya takalaje fami ye Shakumaru Sisogo ye akoni mbi famu chiko jumena ambi se ka je ka wara fa klefe e ko wolo du la kibi na mbara opma mi tami ni ame M5 RFP semansi ani EMK Shakumaru Sisogo lu de madame dewa shogali ko gala maiga FSD ale labana kana farauka ako fami ye shogali atali ka ke premier ministre utajugu yala nga fami ye jamana bara chugo kuma munumbi shogali da ani kewale munumbala otibe sabula tangani wati kaboka jamana de tawla goshi ka ke inafo olude jamana de njugu ye inafo koma ke otebe kleye otebe siraye no traka boy Shakumaru Sisogo ko akwame domine kobi kuma mimbe shogali da ka fo fami ye jamu fanga ka bo sigira demokrasi
nana ko nafa foyi ma kɛ démocratie la ka parti politique ni association caya ko n'o tɛ démocratie nafa bɛ min école ko tiɲɛna kalanko tiɲɛna armée tiɲɛna fɛn min ye jamana nafolo y'a buru jara jamana dira jugu ni ONG ma Choguel bɛ nin kuma in fɔ k'o kɛ ka jamana den dɔw kɛrɛmatigɛ yala nin y'ale ka kuma ye wa ne ko kalanko tiɲɛna ngalon don wa Mali kalanko tiɲɛna ngalon don wa est-ce que je suis un expert j'ai posé une question à ton avis I don't know voilà so ni nangaraba cayara ngalon don wa I don't know association ni parti politique cayara ngalon don wa I don't know voilà et alors soyons sérieux dans ce pays mais si c'est pas le mouvement démocratique si c'est pas la démocratie Choguel tun bɛ se ka MPR créer je suis d'accord alors mais n'a tiɲɛna fana o bi fɔ n'a tiɲɛna o fana bi fɔ ale yɛrɛ b'a tiɲɛbaw la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Choguel Sissoco ye ale kɔni a ma tɔ to kuma na a ko ni jamana buru jara ni jamana binna ni jamana tigɛra a sendɛgɛ kan Choguel yɛrɛ b'a la sabula fanga minnu dɛmɛna k'a daminɛ Alpha Amadou Toumani Touré la ka n'a bila IBK la jɔyɔrɔ tɛ jɔyɔrɔ ye Choguel yɛrɛ y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ale yɛrɛ ye politique ɲɛmaa ye jɔyɔrɔba a y'o kɛ yala ale bi jɔnni tigɛlu ma k'i yɛrɛ bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Choguel ye kuma min fɔ kuma in ma bɛn politique tɔw ma Adema ye sɛbɛnni kɛ k'u ka dusumakasa jira Parena Cɛbilen Darame o kumana k'a ka dusumakasa jira Maître Mundaka Tall o diminen bɛ fɛn min ye Ba Mundaka ye o diminen bɛ Kɔninba Sidibe Modek nin diminen bɛ ka fara Choguel Sissoco kan nin bɛɛ lajɛlen diminen bɛ jalaki min bilen bɛ Choguel kan Choguel kɔni kɛlen bɛ ka primature in kɛ i b'a fɔ ale y'a bile de ta o tuma a tiɲɛ don min ka d'a ye a b'o kɛ f'a k'i hakili to a la kɛlɛ min n'a kɛra M5 de ka kɛlɛ don Choguel kelen ka kɛlɛ tɛ o tuma wulikajɔ minnu n'olu bi kɛ jamana joli ani jamana baara la ni Choguel ye maa hakilima ye n'a b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ale kan ka wulikajɔ de kɛ ka bɛɛ lajɛlen sen dɔ a la jango wulikajɔ laban min kɛra n'a fɔra k'a fɔ M5 maaw ka taa u ni jamanakuntigi ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ko Choguel ye jama de fara ka M5 kɔ don ɲɔgɔn ma minnu ni minnu y'a nagakɔrɔma ye k'olu dɔrɔn ta ka taa n'a ye maa o maa bɛ yen ko M5 kɔnɔ e ti Choguel kan fɔ a y'a bɛɛ lajɛlen sen bɔ a la yala ko jamana bɛ dilan nin kan cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye kɔrɔfɔ y'a gannen bɛɛ sabula kuma caman fɔlen bɛ Choguel ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Choguel ko kala Mayiga yɛrɛ a kekuyara sabula Asimi Goyita yɛrɛ ye wulikajɔ min kɛ k'a dɔn k'a fɔ Choguel ti se a yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ ka baara daminɛ politique tɔ minnu bɛ n'olu diminen bɛ ale yɛrɛ y'u wele a n'u ye ɲɔgɔn ye i n'a fɔ cadre des partis n'o bɔra yen Adema PACJ ka fara fɛn min ye jɛkulu wɛrɛw kan o sigi ninnu kɔfɛ Choguel y'a faamu bɛɛ k'a fɔ n'a ma dɔnse yɛlɛma a laban Asimi b'a kɛ o tuma fɛn min ye bɔli laban min n'a y'o kɛ le pays y'o sɛbɛntiya k'a fɔ Choguel ye bɔli laban min kɛ sigi dɔ senfɛ sigi min senfɛ a ye kuma caman fɔ assise nationale de la refondation kan ka taa ni kunbilonna min ye n'i y'a mɛn tubabukan na k'a rétropédaler o ye n filila kuma na n t'a fɔ a man ɲi ka segin kɔ Choguel y'o de daminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin de bɛ se ka kɛ sababu ye politikimaaw y'u yɛrɛ dama ka bɛn sabula Choguel ye politikimaa ye parti politique tigi don san 20 ani san 30 min tɛmɛna a yɛrɛ ye fanga kɛ a ye jɔyɔrɔ caman kɛ n'ale ko a bi tɔw bagabaga ka tɔw lagosi u ti diɲɛ n'a ye sɛbɛnnikɛla ko video min jaruna video in kɔnɔna jɛlen bɛ sabula Choguel kɔni a bi kuma minnu fɔ hali n'a ma fɔ n fili la a ye yafa ma o tuma fɛn min ye fili a y'o sira de jira wa fɛn min kɔni ye segin kɔ a b'a fɛ k'o sira taama o de bɛ se ka na ni bɛɛ ye wa o de bɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita lafiya kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvel Horizon ani fɛn min ye le pays an y'u ci ɲɔgɔn na Jonti Seydou maliden maa joli ye bi maa 20,000,000 ani kɔ maa 25,000,000 20,000,000 bɛ Mali la 5,000,000 bɛ kɔ kan Jonti Seydou M5 RP maa joli don a caya o caya u ti maa 100,000 bɔ dɛ o bɔ 1,000,000 o ti 1,000,000 bɔ o bɔ 1,024,000 na a b'an ka café changer ya maa 1,000,000 bɔ alors où est le problème ni Choguel ko k'a y'u bɔ a la mais toi là tu es méchant non pas du tout mais le M5 a fait la lutte je suis d'accord M5 y a qu'à lutter de non je parle par rapport à ce que tu as dit ko Choguel est M5 bɔ le M5 c'est le Mali c'est tout hey M5 ka lutte do an ka munumunu dɔɔni Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye c'est la lutte du M5 merci M5 ta ka ne tilala o yɔrɔ la sa lutte résultat bi ye juma ye M5 kan ka ta n ko bi ye juma ye i bolo don
Joni Seydou mengele ku mbi boni sebe minu kama lende pana odo Joni Seydou ala e de min da sandam balo kama asangono ndoti sa abada Joni Seydou ka don independence sebe ni keba atwa de ko Dauda Sangare Dauda ko akika do Adama moka Adama ani community Adama alaka Adama sheuka ka Adama Sangare Adama Sangare Joni Seydou ka do min dara ka politiki mana amada mashika jamana ngono Joni Seydou ka do Adama Sangare ani nyata bi nywana Adama Sangare ikado ani wulika jo bi nywana ani chesiri bi nywana Bamako merba kalo fla kaso datuli Joni Seydou ka do kunyo ketuni kata da korolo nganga Adama baka Adama yala sabla ala de ko ni basoro Joni Seydou ka do minya Adama Sangare ikado kiritigelo nywani kiri bulo fale jamana bengera ka Adama Sangare akabla ati blood de mantede Joni Seydou ka do Adama Sangare atenyininga annotala jalaki mimbine do aka ikado amadafa opma Adama abofo ba no fe kololola ni ngoni no fe minyi milliard kele ni million ngeme shege Adama ikado kibaru bana ya soro ni ndomba ude kunyo opma fo kabini bikote Joni Seydou ka do cour d'appel de Bamako wele da kungere Adama akunye na yere akabla liberté provisoire la so make sabla jalaki minu voledo anye kanyine ka sebe korose Joni Seydou ka do ben laban nana kaka minye kuru supreme no yeshara sumba yere min ba bele jile datu okoko kabla Adama Sangare ka do annote ati mineni na ati wele ble kata nyininga ni nu anakula opuma ko bele jile bana Adama no fe komni kala ko minye Adama Sangare sheuka ka Adama Bamako Adama Mali Adama Joni Seydou ka do Adama ni daka binwana ni bola jile punye latige ya Adama ma ni jita foi kala nga Adama ko dibe bi yoromi Joni Seydou halbi matado Allah akoni ko takulaje takeda do be min do ko Idro Sahel Mali o de kunye awawuli ka joke ka Adama wole bo jeneka sabula benga zebe do pumbe ale kunye sugu bulo do ke aywa ana Adama Sangare ni nywaja no meri bay yele minu aywa ni oye fe tricolore minu mbisraba kanauna anga commune reta indi melablewo o de do Adama min nana na yo mani ge Adama na wallahi ngo batterie de be adugumala batterie do de ba kono clé fait abi courage ba charger sur abi mene ngo de do mais abi akanga fale de chaque 2 ans ikanga batterie fale Joni Seydou o ikadon o ko dlone semani kala ko aywa minye Idro Sahel olu de ya barake o mami nu ka wari kanin masira wari masika soro o wari soro baliya ko ni anake Bamako mairie bay ni Bamako mairie ba fora ikadon nyema o debi dlo no ya Adama Sangare Joni Seydou ikadon Adama ka kungo semani kala ko ni nya bane min woni wuli ka doni chesiri ni ngamale mi no ya Adama Sangare Joni Seydou ka do politiquement ka tonyo ka toro ka nyenege boala nga Adama ba ka Adama yala Afrika do ni ngeledu go ni jeni bi ko tade ko chama ngara Adama na Adama la hawla kaundo lokolila mi ya Adama ko janye c'est un homme de conviction et puis na kwa bi ko ni defende boaka kola isuri abiyele ay agalabuti kari ati pasa foi kando lokolila Adama Sangare wolo koromuso fakile bakile ito banga mana neno de mi classe kelena on mi ne bien toi tu es plus âgé qu'Adama mi sabara bi Adama c'est mon petit frère pardon mais je te dis Adama pardon ton petit frère mon petit frère ambi defu ka ko nyenyini na nye exercice ke tableau là x plus x x plus y il y a le niveau calculé ko ka fa ka tomber 2x moins 1 na ma tomber calculer ma nyew en bas de ce tableau là ka nyege o ba so Adama sigile do engrais fe ito be ngapana abawni na nya calculer kata bi na ma tomber abi woshi Adama bi singa wuli ka sunga ko koro filaw 2x moins x o bi se ka ni di tugo 2x plus y égale d moins 1 problème plus ya voilà facteur est d moins 1 ya ayo onyaga absungo fo anyeti na yo fo am sanga fo na ngoni jedi batara i muna ba fuluka go no twala o asinga an lafiati o Adama dini aka ko be ala de bulu mais il est intelligent ni munye sebanye anya mi bol lende pendant kono aka bi bolla daba tungara nam bonye laba e bolier kana singa do ka boni sebanye ango mi ma
le ciga masiriba n'o ye Musa Segu jaabi ye Musa y'a ka sɛbɛn ye Musa Segu ko fɛn min ye kun bɛ di kundere tɛ di fɛn min ye Bakari Togola jamanakaw ka den n'a y'i ja a fɔ sɛnɛkɛlaw ka misali ɲuman Bakari Togola a bi bɔgɔ jeni kan fɛn min ye kasoboma ye a dalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko tuguni a ko awɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Bakari Togola jalaki min b'a nɔfɛ san caman jalaki don sabula fɛn min ye Bakari Togola a yɛrɛ ye ɲininkaliw kɛlen kɔfɛ kiiri tigilamaw fɛ a yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ Bakari Togola ko a ko ale makala ale tɛ sɛbɛn dɔn maa minnu b'ale nɔfɛ n'o ye ale jɛɲɔgɔnw ye dɛ olu de y'ale coro ni sɛbɛnlankolow dilanni ye ka d'a ma jɔn de don ne m'a dɔn ni hakili bɛ kuma in na o n delila ka nin fɔ yan maa ma bɔra burusi kɔnɔ kalanbali kana duguba kɔnɔ yan ka n'i bila haraba u k'i ta k'i kɛ ɲɛmaa ye coron dɔ don ne nin kuma in b'i ye yan dɛ i y'a fɔ ne ma nin kuma in b'i ye yan ni bɛnkɛ tuma da a tun bɛ to a ka ci burusi kɔnɔ ma ɲɔ b'i ɲɛ saga b'i ɲɛ misi b'i fɛ ba b'i fɛ sɛ b'i fɛ malokoro b'i fɛ ka t'i da don kuma na gansan n'i nana Bamakɔ yan n'u y'i kɛ parti politique ɲɛmaa ye k'i kɛ tɔn ɲɛmaa ye walima k'i kɛ n k'i ɲini ka jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye i ma kalan e ye burusi kɔnɔ maa ye duguba kɔnɔ maa b'a datugu i la u b'a wari bɛɛ don ka tila k'i don a kaso la o de kɛra Bakari Togola aya bazɛ naam sɛbɛnnikɛla ko hali a ko Bakari Togola jalaki min b'a nɔfɛ wari dagosi miliyari 13 jate kunfɔlɔ bɔra caman kɔni kɛra baara ye o nɔ yera tɔ kun tora min ye miliyari 9 ani miliyɔn 400 ni kɔ Bakari Togola jalaki bilen bɛ ale kan fɛn min ye dɛnɛ kɔni dɛnɛ ɲɛ n'i y'a mɛn cour d'assises o de ye kiiri jugumanba ye min n'a bi kɛ jamana kɔnɔ o k'o de ma cour d'assises ni nafolo dun dagosi bonyana i bi maafalaw bi kiiri yɔrɔ min i bi kiiri ye sɛbɛnnikɛla ko Bakari Togola n'a nɔnɔw u taara n'u ye u kɛnɛ in kɔni kan fɛn min y'a ka surunali donbaw ye dɛnɛ kɔni dɛnɛ ɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ Bakari Togola ɲininkana miliyari 9 kɔ a tununi nɔfɛ Bakari tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ i jɔna la wa i ma jɔ a la Bakari ko kalo don tiɲɛ t'a ye a ko fɛn min ye maa minnu bɛ n'olu tun bɛ ne nɔfɛ ni wariko baara tun b'olu bolo olu de ye ne janfa Mahamadu Togola o kun ye ne ka maa dɔ ye o kun bɛ wariko kunna comptable n'o ye RMO ye o ye n janfa ka fara fɛn min ye coordinateur kan o fana olu bɛ janfa la maa min ni wariko bɛɛ b'ale bolo Dafu Fajala Kulubali ale yɛrɛ de kun ye a sɛbɛnko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔbaa ye seegiye b'ale de bolo olu de ye ne janfa ka baara langolo caman kɛ ne kɔfɛ min kɔni ni nafolo minnu n'a bɔra u ma se ka na ni sɛbɛn foyi ye sɛbɛn min kɔni b'a sɛbɛntiya k'a fɔ nafolo donna nin da in fɛ ale dun ne Bakari ne bɛ chèque fankelen de signé Fajala bɛ fankelen signé yala ni wari tununa o bɛ tunu ne kelen kɔ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Bakari Togola ye a ko fɛn min ye wari in ye wari in yɛrɛ jamana ka wari tɛ koyi kɔɔri sɛnɛnaw ka wari de don anw ka kɔɔri sɛnɛtɔ ni tɔnɔ kɛra fɛn min y'o nafolo ye a bi ci jamana yɛrɛ bi dɔ ta anw minnu ye kɔɔri sɛnɛtɔ ɲɛmaaw ye anw bi dɔ ta o bi kɛ ka baara kɛ ka kɔɔri sɛnɛnaw bilasira k'u kala k'u former ani k'u kunnafoni o nafolo n'o tununa a k'o ye kɔɔri sɛnɛnaw de ta o ti jamana ta ye o tuma ne Bakari kɔni bolo ne ka kalanbaliya n ka kunfinya ni n ka kodɔnbaliya o de n b'o dibi de kɔnɔ koyi n'o tɛ k'a fɔ n ye jamana janfa ko n ye wari dun fɛn min kɔni ye Bakari Togola ye a y'a jira k'a fɔ ale ma fɛn dun sabula ale bi kɛ sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa ye don min o don se b'a ye fɛn b'a bolo o tuma n'ale ma min fara sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ kan a t'o bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko Bakari Togola a ko n'i y'a ta k'a lajɛ 2013 ka n'a bila 2019 la wari min yɛrɛ bi fɔ k'a fɔ miliyari 11 ni kɔ dɔw yɛrɛ bɛ o juru yɛrɛ bɛ jamana la dɔw yɛrɛ bɛ o ma sara fɔlɔ jamana fɛ aw bɛɛ jatera k'a fɔ k'ale Bakari y'o dun wari min ma d'i ma i bɛ se k'o dun cogo jumɛn na n'o tɛmɛna ka bɔ yen Buubu Sise a ko Buubu de ye nin ko bɛɛ lajɛlen julawulibaa ye sabula waati min Buubu b'a fɛ ka dɔ fara engrais sɔngɔ kan a y'ale Bakari wele k'a fɔ fɛn min ye engrais sɔngɔ ye an ka dɔ yɛlɛ a kan k'a bɔ 2000 ni 200 la ka taa ni engrais 3000 kɔ la ale ko n t'a sɛbɛn signé a ko wa n'i ma signé n b'i don kaso la k'ale ka ko nacogo bɛɛ filɛ Bakari ye nin de fɔ kiiri tigilamaw ɲɛna awɔ sɛbɛnnikɛla ko u y'a bila wa n'i y'a ta ka bɔ yen k'a bila a ma bila Allah u ma 13 i ma bila
sɛbɛnnikɛla ko a ko Bakari tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen a nɔkama wɛrɛ bɛ yen Soloba Madi Keita o ɲini ŋana wari min dun n'o kɔ kita fédération na $1,300,000 ani kɔ o tunnen bɛ ale sera ka na ni wari min ye $74,000 a tɔ ɲɛ bɛ ka ɲini o ɲɛma dɔn Soloba Madi Keita fɛn min kɔni y'ale fana ye ale bɛ kaso la u bolo n'o bɔra yen Ndiaye Doumbia o fana o kɔni jalaki binnen b'o kan k'a fɔ complicité a bɛɛ ye ko kelen ye o bɛ kaso la u bolo n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min kɔni ye maa caman wɛrɛ bɛ yen minnu kɔni bɛ yen ni jalaki binnen b'olu kan a bɛ t'i jɔ maa 13 la i n'a fɔ Seydou Kulubali président fédération Fana ale kun ye député waati min Bakari Togola bi minɛ ko fɔlɔ kɛ ale ma se ka minɛ sabula sutura binifiri tun b'ale kunna nka bi fɛn min ye sariya ye o bina ka bɔ ale kan $398,000 o jalaki b'ale nɔfɛ ale fɛnɛ n'a ka trésorier n'o ye Chaze Kulubali ye o ye député kɔrɔ ye nin bɛɛ lajɛlen minɛlen bɛ k'u datugu kasobonba la an bɛ don min na ko bi ɲininkali busamisɛn de bɛ ka gwa u la kelen kelen wari ninnu donna da min fɛ u k'a ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko cour d'assises alamisa tɛmɛnen u ye sigi min kɛ o ɲininkala u ye kuma caman fɔ ɲininkali kɔni selen ninnu ma fɛn min kɔni ye maa caman bɛ kuma ma sɔrɔ da jango Fana ka ninnu minnu bɛ n'o ye Seydou Kulubali ani Chaze Kulubali ye kuma jɔlen ma sɔrɔ olu da o tuma n'ala ma jankɛ ko in kɔni tigɛ taa a bɛna taa kɛ gɛlɛyaba de ye nin sɛnɛkɛla ninnu ma sɛbɛnnikɛla ko an bɛ min ɲini o de ye Ala ka jisuma kɛ nin ko in na min bɛ se k'a to lafiyadaw ka se k'o sɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le cikan kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔsi de dun bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolew k'u da kɛnɛ kan sɛbɛn kɔrɔ nin y'a bolo ko siɲɛ 570 ye maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Masasi jɔsi de dun min ye jamana i k'a dɔn a foroba kungokoloba minnu b'an fɛ yan jɔni sodi k'a dɔn diɲɛ jamanaba o jamanaba i b'a sɔrɔ kungokolobaw de b'u bolo fɛn minnu bɛ kɛ sababu ye jamana yɛrɛ i k'a dɔn a ka hinɛ i k'a dɔn a bɔ fiɲɛ ɲuman k'o sama o yɔrɔw la o kungokolobaw laban kɛnbɛ journaliste Seydou k'a dɔn a bɔ feerekɛ yɔrɔ ye ani wari sɔrɔ yɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn maa min n'o ye directeur national des eaux et forêts nin ka kumaw kɔni kuma cɔrinen tɛ sabula jɔni Seydou bilalen bɛ ka ji ni kungo de kɔlɔsi ni kungokolo tan bɛ kɛ i k'a dɔn jago yɔrɔ ye e sigilen bɛ kuma fu fɔ la jɔni Seydou k'a dɔn hadamaden kamana bɛ guwa a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jɔni Seydou k'a dɔn Mali kɔnɔ yɔrɔ min tɛ feere fo n'o kɛra hadamaden yɛrɛ kunkolo ye i k'a dɔn ayiwa ni min cogo dɔ telu b'i kunkolo la u bɛ yen suma k'a feere Ala k'an kisi n b'o f'i ye dɛ i ta in baara ka bɔ dɔɔnin a sero la jɔsi jeru sɛbɛnnikɛla ko a ko kungana aw ye cɛ i b'i kun gɔnna e ma Bakari Tarawele ya Bakari bi a ye ko taa kun gɔnnalen tɛ yan telu kun bɛ telu de b'a la i b'a bana don o don ka situlu mɔ a la jɔsi sedu min ye tubabu ye marabaajugu jɔli sedi k'a dɔn olu bɛ taa don min olu ye ko ɲuman kɛ sabula kungokolo minnu bɛ yan ni fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka sɔrɔ a kungokolo kɔnɔ jɔli sedi k'a dɔn u ye yɔrɔ tamasiyɛn kuluba kungokolo Tiɛnfala Faya jɔli sedi k'a dɔn ani yɔrɔ la fana bɛ Bawule jɔli sedi k'a dɔn a fɔra ko hakili ka to yɔrɔw la sabula ninnu ye kungokolobaw de ye a jiriw man ka tigɛ i k'a dɔn bɛnzɛnkɔnɛ man ka k'a kungokolo kɔnɔ jɔni Seydou k'a dɔn a bɔ nazarabilen taalen min ye service da olu falen na jɔni Seydou min ye wulikajɔ ni jateminɛ ji ni kungo min ye a ɲɛmaa ye inspecteur général Ousmane Sidibe ani directeur des eaux et forêts i k'a dɔn olu de kan ka hakili to yɔrɔ in na nka olu yɛrɛ kɛn bɛ i k'a dɔn ko yɛrɛ tiɲɛba ye Ousmane Sidibe jumɛn ne t'a dɔn eaux et forêts directeur des eaux et forêts bon mais c'est le niveau hein non sɛbɛnnikɛla filila han mais non mais c'est pas possible mais ale de ma taa Faya minnu kun kɛlen bɛ ka Faya kungo occupé ale de ma t'u gɛn ka bɔ yan c'est le même n tɛna nin ye de sɛbɛnkura banna wa ɲama jɔnti Seydou ɲɛma u ka baara ani jateminɛ jɔni Seydou k'a dɔn n'i y'a mɛn tubabukan na fo fiya jɔni Seydou k'a dɔn ninnu don a ko u kan ka wuli ka jɔ ni a bɔ baara minnu kɛ ji ni kungo kɔlɔsili la jɔni Seydou k'a dɔn o tɛ a ko sabula n'i y'a ta k'a lajɛ min ye katikaw fɛ yen min ye direction régionale de domaine min ye kulukɔrɔ ye jɔni Seydou i b'a ye k'a fɔ wuli ka jɔ a bɔ saratigiw kɔni kelen bɛ k'u ɲɛsin u ma Ala de bɛ far'u kan sabula u kelen bɛ ka tiɲɛniba min kɛ a fanga ka bon kabini san 1935
tubabu tile la jɔn sodi k'a dɔn a jirala k'a fɔ nin yɔrɔ minnu bɛ yen maa man ka maga la maa man ka s'a ma a ji n'a kungokolo jɔn sodi k'a dɔn jamana ta don i k'a dɔn yɔrɔ feere ta tɛ ayiwa yɔrɔ so man ka jɔ a yɔrɔ la a ko nka n'i ye ko ta k'u lajɛ a kolobo kalaba barika bonyana min ye ayiwa parc national ani jardin zoologique jɔn sodi b'a ye k'a fɔ olu bɛ yɔrɔ minnu na nin bɛɛ ye forêt classée de ye Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko yɔrɔ man ka maga la a yɔrɔ dɔw fana bɛ yen dɔw ta b'o kɛ sanubɔ yɔrɔ ye ka t'o kɛ nafolo ɲini yɔrɔ ye jɔn si sedu a ko jamana sigilen bɛ k'i bolo da da kɔrɔ min ye kungokolo in ye jiri bi tigɛ su a bi tigɛ tile jɔn sodi k'a dɔn maa si t'a dɔn a bi kɛ cogo min na a ko sarakisɛw kelen bɛ ka min fɔ jamana kungokolo ko la olu dɔnnen don nka maa si mugu t'a la ɔ min ye tiɲɛfala yɔrɔ in ye i b'a ye k'a fɔ waati kɛra min ye titre foncier 150 titres fonciers jɔn sodi ka i b'a dɔn k'a fɔ o de dira dɔ ma sɛbɛnnikɛla ko o bɛ se ka kɛ cogo di min ye awɔ kungo ni jitigi ye olu sigilen bɛ u nana masuma u ɲɛ kɔrɔ fo kɔsa in na mankan caman de wulila dɔw ye wulikajɔ kɛ ka taa yɔrɔ kari min ye jibondo minnu bɛ k'u kari i k'a dɔn a k'o kɛra u kɛcogo la nka jɔn sodi k'a dɔn o ye min yelen don dɛ u kelen bɛ ka min dogo n'u ti kuma i t'i jɔ tiɲɛni ka kɛ ka sɔrɔ ka kuma. Mais Sidibé vient d'arriver. Il a été nommé à Maméon. Colonel Mibora est allé de Nibégué. Mon neveu est propre. Et il est propre. Sidibé, c'est un travailleur. Il est pragmatique. Et Jean Dusselou, sɛbɛnnikɛla ko jamana ji ni kungo n'an m'an jan don a la Jean Sodi k'a dɔn an laban bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ saheli kungo ye k'a sɔrɔ o kun tɛ a ko i k'a dɔn a jateminɛnaw kɔni y'a jira i k'a dɔn forêt classée ninnu maga man ka k'a la Jean Sodi ngi k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bara ka bɔtɔ ni k'a bɛɛ lajɛlen feere kelen kelen i k'a dɔn o den man kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan. La révélation jɔn y'a sɛbɛn Kulu j'informe Kulu. Désormais, le nouveau directeur qui est aux eaux de forêt, Sidibé, il est en train de changer les choses. Qui le change? Sidibé Kemeni Bidrou Mina Bora Ferna, forêt classée la Paya, il a tout annulé. Les choses vont changer. Eh Allah, tiens, Biye Juma et Bolodo, Gaté Zara Premier Mi, Niazouaï. Donc voilà. Koulobo Kalaba Pumana, Moukula. Les choses vont changer. Les choses vont changer. Ça va changer. Et ça changera. Ça changera. Avec Baba. Avec mon neveu. Le tigre. Il faut que ça change. Ça va changer. Ça doit changer. Et ça changera. Ablara. Johnny. Les tigres. Et ça doit être mené gars. Hein? Avec Guérin Mindo, je joue à la Calamao. Tu es méchant. Allah. Avec les Yamani, ils sont gâtés bizarres à faire. J'ai capté. Quand tu reprends la codon. Je dis d'où? Billet Jumaï. Mbala Chogobedi. Aujourd'hui, Chaka Doumbia, Nia Kasevenye, Chaka Doumbia ko, Maabi Kominye doni blarola, Oyete Mangataye, Femini deme, Ani Femini Chakadouni entreprise ou ko deme, ou ko dema, projet Passage Mali, BNDA, ou ye Wilika Joke, Kanapolota, Kadi entreprise Kemenanima, Mingundala, Abiti Jo, milliard la. Nam. Foire du fond d'appui. Minga hakilina ye demiton bi se ka deme cogo min. Min bi se ka to u ka jɔyɔrɔw sɔrɔ anu ka cakɛdaw ka walankata. Sɛbɛnnikɛla ko nin kɛnɛ in sigira. Nɔgɔn kalo tile 19 ana tile 21. A sigira Bajoliba dangan na. Palais de la culture kɔnɔna na. Banque nationale de développement agricole. BNDA sɛnɛkɛlaw ka banque. Banque in kun bɛ kɛnɛ kan. Ni ɲɔgɔn na kɛnɛba o tɛ se ka sigi ni BNDA ale min walankatalen bɛ an bɛ don min ko bi n'ale tɛ kɛnɛ kan fɛn min ye jɛkulu ye a sigira sen kan Danemarkaw fɛ yen Swiss Contact ka fara Plan Born Fonden projet Passage a ka wuli ka jɔ na a ka hakilina kun ye min jamana a cakɛdaw sociétéw entreprisew bɛ se ka dɛmɛ cogo min ni nafolo ye sabula ŋunu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko projet in hokumu kɔnɔna na entreprise 1000 o de talen bɛ ka
banque naani sugandi minnu kɔni bɛna wari cari o entreprise ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o banque naani min dara entreprise 1000 DNDA ale b'a cɛ man gaki ale nin yɔrɔ y'a la entreprise 400 ye nafolo bi taga di k'a daminɛ million 900 fo ka taa se miliyari 1 ma o de bi cari ni entreprise ni ɲɔgɔn cɛ u ko min ma PMI Senegal ko BNDA yera kɛnɛ kan o kɛra wasaba ye sabula fɛn min ye banque ɲɛmaw ye ani banque baarakɛlaw BNDA ka dɛmɛ ka ɲɛsin cakɛdaw ma o ye kɔrɔlenko ye Senegal ko a ko fɛn min ye projet in yɛrɛ maaw ye u nisɔndiyara kosɛbɛ BNDA yeli kɛnɛ kan sabula n'i y'a ta k'a lajɛ 100 sara o 100 sara nin jɛkulu in na 40 BNDA a b'olu de dɛmɛ entreprisew la Senegal ko BNDA a ka ciden min kun bɛ kɛnɛ kan Basiru Jara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ BNDA bi sɛnɛkɛlaw dɛmɛ o dɔrɔn de koyi jamana cakɛda fɛn o fɛn bɛ yen a n'a sɔrɔ na bolo fɛn o fɛn bɛ yen jamana den bɛɛ lajɛlen BNDA durulen b'a bɛɛ lajɛlen kɔrɔ sociétés ni entreprise baw o tuma olu nali kɛnɛ kan kana fɛn min ye denmisɛnw dɛmɛ baarako la o ye laadala ko ye sabula sɔrɔ min bɛ BNDA la bi ani nafolo min jarunen bɛ BNDA la ka don jamanadenw na juru la jamana cakɛdaw la juru la min bɛ se ka t'u ka bɔ nɔgɔ la denmisɛnw jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ BNDA ɲɛmaaw Sulemani Waigalo ka taa fara fɛn min ye a baarakɛla tɔw kan bɛɛ lajɛlen kɔni ye yamaruya di k'a fɔ nafolo ka ta ka di denmisɛnw ma u ka baara kɛ u bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min jango denmisɛnw ani cakɛda minnu bɛ n'u bɛ bayɛlɛmali kɛ n'u bɛ baara k'u yɛrɛ ye sabula ni denmisɛnw dɛmɛna bɛɛ u ka sɔrɔ kɛ o de bɛ kɛ sababu ye jamana yɛrɛ ɲɛtaa ka sabati BNDA y'o faamu sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi jamana bangebaw n'o fɔra bange minnu ni jamana ɲɛmaaw bɛ se ka t'u da ka sunna u mara cogo ka ɲi u baara cogo ka ɲi sɔrɔ walankatalen bɛ sanga ni waati Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan u bɛ ka Mali bɔ nɔgɔ la BNDA b'o cɛ ma sɛbɛnnikɛla ko n'a y'i ja a fɔ BNDA c'est la première banque de développement du Mali. Sénégalais ka banque. Qui dit mieux? Personne. Aye min zalo kabo aujourd'hui kono akabi wol. Kanabe neno ti. Neto tien wala n'importe quoi. N'importe quoi. BNDA la meilleure banque. Sénégalais ka banque. Banque dama do debe Malaw ato be jemeni. Oui? Oh. Oui. Inafo BNDA Kele BDM Fila Bank of Africa, Saba, Bank Atlantique, Nani, BMS, Duru, Bank Banawi. Never bang him in door. Oh, die. Oh, de Calanedo. Jodi Zedu ngana keguma obi shi soro ni ngana ndaluma yi jodi Zedu ka don bi boni sebe minu ka ma l'indépendant ma mi nye sebe de ke atwa de ko Yusufu o Kamara Yusufu ko e ka don aywa muruti ani bamanja wole min bolo dale kundo e ka do gerebu kula mi nyi bangu ani bangi tnomo jodi Zedu ka ta se wari barakelo ma e ka don abo gerebu abora do akoro e ka do gerebu bana sebe de kala ko e ka do de kasi kunye shi no dona da ba dade ukumbe wuli ka jo ani manga mina bengera o mi ngoni nye awadi pourcent doli je dis ka do obika rappeli janvier kalo kile folo 2021 mi nye farangaye janvier kalo nata 2023 2%. Je dis c'est d'où to me kala ko uye mo toro dro 1% 2% o sera ni bela ni zara ni na oui, mon toro dro ka mo tonyo. Mais je te dis. Joli Zedu. Minye aywa bara blay. Ukunye kile saba de fo. Joli Zedu ka do adana kile flama. Sabene kala ko e ka do wuli ka jo ni chesiri boloka. Fama minnu be ani chakeda minnu daturule do nywana. Wasa ko imse ka nyina bo. Olu ko ni masigi. Uye wuli ka jo boloda ka kuma nyanya boloda. Joli Zedu ka do paraw le fla afara ko aywa minye barai uka wula fe. Mi ngoni nye aywa sandika bolo fla ye. Olu de ko ni ajira ka fo olu bora gerabula. Kabno olu ko ni bora gerabula ka do gerabu bana. Ako awa minye uka nyine bo nye fenzaba. Joli Zedu ka do fenzaba do kungelembe golaye. Minye aywa jetemene ode sharakisa kura wala kata hakila kura kata. Minye collectivité yi. Minye aywa do farangaye 15%. O mingu wara ka fo no ye sarare jubaju do ka faruka 15%. Joli Zedu ka do o kwani o blala aywa hakilina kutumu wala ka o laba nana jigi fo 10%.
10%. Joni Sedou. I ka do 10% yɛrɛ janvier kalo san 2021. I ka dɔn a na daminɛ a dili na daminɛ. Joni Sedou i ka dɔn ayiwa min ye faranga ye. Bɛn kɛra min kan o ye 2% ye. 2022. Awɔ. 2022 o sɛbɛnnikɛla de fili la ale ko 1er janvier 2021 yala ale de fili la Joni Sedou k'a dɔn wulikajɔ bolo kan 2% min ye faranga ye sara la janvier kalo nata san 2023 i k'a dɔn ayiwa o fana na bolo da min ye baarakɛlaw ye Joni Sedou k'a dɔn a kutumu a n'a wulikajɔ bɛɛ a ɲɛfɔra cogo min na o de nin ye banque établissement financier compagnie d'assurance microfinance Joni Sedou k'a dɔn commerce nin bɛɛ lajɛlen de bɛ kutumu kelen kɔnɔ i ka dɔn ayiwa patronat n'o fana y'u ka ɲɛmaaso ye i ka dɔn fana hakilina jagabɔ k'a jira k'a fɔ nin ko in kɔni man ka balan bilen o kuma tɛmɛ ka kan ni baara ye min ko nin ye syndicat bolo ye u ka ɲɛmaaw tun bɛ duloki fara ni wulikajɔ min na Joni Sedou k'a dɔn o banna sabula i k'a dɔn min kɔni kun ye ayiwa gɛrɛbu yɛrɛ kunbaju ye 1% 2% non seulement Joni Sedou et puis i b'a dɔn u ka nin gɛrɛbu in na u ye don minnu bila baara la baarakɛlaw tɛ a wari bɛ tigɛ u kun a bɛ tigɛ wari a bɛ tigɛ baarakɛlaw ja anw ne m'a dɔn baarakɛlaw fana bɛ taa tugu syndicat kɔ cogo ja client dora la tile fila in na wari dɔ tigɛlen banque baarakɛlaw kun u na damangoya sariw kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la tuma ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau Fasiriba n'o ye Y Dunbiya ye nin y'a ka sɛbɛn ye hali Y Dunbiya ko cakɛda min bɛ n'u k'a ma haute autorité de la communication ale de ye sariyaso ye haki ale de bɛ kunnafoni di koɲɛw ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ a ɲɛmaayaso la fɛn min ye maa kura 3 ye kunnafonidilaw to a la olu sugandira a ko fɛn min ye maa kura 3 in na maa dɔ bɛ min ye ŋanaba ye kunnafonidi Bunaku kan a tɔ de Ba Sidiki Ture Ba Sidiki Ture ASEPU ɲɛmaa don a taara ni k'a kɛ haki yɛrɛ a maa koloma ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye araba don novembre kalo tile 24 kunnafonidilaw u ka ɲɛmaa damaw ani a jɛkulu ɲɛmaw u taara ka taa ɲɔgɔn ye yara kunnafonidi sira 3 don minnu bi arajo baara kɛ ani télévision o ye URTEL ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen minnu bi sɛbɛnni kɛ o ye ASEPU ye minnu bɛ n'olu bi publicité kɛ u k'o de ma GPAC groupement patronal des agences de communication sɛbɛnnikɛla ko nin jɛkulu 3 olu de bɛ fɛn min ye kunnafonidi koɲɛw ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen bi maa kelen kelen de di min kɔni n'o bi taa ka taa kunnafonidilaw jɔyɔrɔ fa haute autorité de la communication hakila a ko n'i y'a ta k'a lajɛ tɔgɔfɔw bɔra fɛn min ye Besiri Job ale taara GPAC tɔgɔ la Aramata Dia ale taara arajosow tɔgɔ la sɛbɛnnikɛlaw tɔgɔ la n'o ye Dabaji karamɔgɔw ye Ba Sidiki Ture ale sugandira o Ba Sidiki Ture ale de kumana a ko fɛn min ye foli ni tanu ye a b'o ta ka ɲɛsin maaw ma minnu ye danaya da u kan o dɔrɔn tɛ koyi fɛn min ye jamana kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ani jamanaden bɛɛ lajɛlen ka bonya n'u ka karama o de bɛ nin ko in na sabula olu bi taa bila baara min na jamana kunnafonidilaw olu tɔgɔla jɛkulu de don o tuma u bi baara bɛɛ lajɛlen de kɛ nin ko in bɛ se ka bila sariya minɛ kɔnɔ cogo min na sabula maakɔrɔ minnu dɛmɛna n'olu ye ko in kɛ ka ɲɛ n'u bɛ taa bila o nɔ la o ye Mahamani Ameyi Sise ye o bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛ bɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Mahambe Ture o bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛ bɔ kɛ fɛn min y'an kɔrɔkɛ ye ne kɔrɔkɛ Alu Jim o bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛ bɔ sabu e kɔrɔ tɛ e kɔrɔ tɛ Alu Jim a ko k'a dɔgɔnin ye ne yan ayi n'o tɛ n bɛ samara bɔ a sen la sisan sɛbɛnnikɛla ko olu ye baara kɛ a ɲɛn'u bolo baara sabatira kunnafonidisow cayara fɛn min ye sariyaw ye olu tigɛra maa caman bɛ olu kɔni bilara sariya kɔnɔ kɛnɛ yɛrɛ furanna k'a jɛ pas dɔgɔnin minnu bi taa olu de bɛna ka n'u ka baara tɔ dafa Ba Sidiki Ture ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu kɔni bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ sariya ye min fɔ a kɔfasajɛ kan dɛ u bɛna o de waleya sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa minnu dalen filɛ ka bila jɔyɔrɔ in na o n'a ka kan Besiri Job o n'a ka kan Aramata Dia kunnafonidi ko la a n'a ka kan Ba Sidiki Ture ASEPU ɲɛma nin bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ ka kan a lɛɛ ni duwawu de bi don ye sa baara min n'u bi taa kɛ Ala k'a sabati a ko haki n'i y'a ta k'a lajɛ jɛkulu min don fɛn min ye maa 9 o de y'a membre ye jamanakuntigi bi maa 3 sugandi Assemblée nationale président o bi maa 3 sugandi n'o tɛmɛna ka bɔ yen kunnafonidi jɛkulu ASEP URTEL ani GPAC nin bɛɛ bi maa kelen kelen di o bi bɛn maa 9 ma sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi n'o ye président de la transition
ye ale bi sɔrɔ ka décret ta ni k'u bila baara la jɛkulu in u kalo dɔw ta ye san 6 ye dɔw ta ye san 7 ye u b'o de kɛ baara la ni ka fɔ ɲɔgɔn kɔ tan ni cogoya la nka jɛkulu min bɛ yen sisan bɛɛ lajɛlen ka mandat dafara sɛgɛnnafiɲɛbɔ kuma ser'u ma président tɛ Fodje Touré Fodje a fait ses 7 ans je crois bien je demande la présidence kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔ je n'avais pas saisi. Ben, je retire ce que j'ai dit alors. Mais Fodje, c'est un magistrat de classe exceptionnelle. Et beaucoup, il a fait 7 ans. Mais à Tabali, il a fait 7 ans, mais il a fait la passation. Ah bon, c'est un bon grand frère. Mais attention. Même pour délictuel. Même pour le cadeau. Mbi boni sebe mi nous kama le Sphinx. Ko na koro domba. Yoni se dit cadre a chagada mi na be terenzera kuna. Ukama ko soma faire. Yoni se dit cadre soma faire anadoshi deba jamana ngono. Yoni se dit cadre terrain. E cadre abi digi mi ndugu. Aben na fulokasa bi mi ndo jamana kono. Abi du dama mi balo. Aseka fwa kase adana. Terrain manga boli. Abi teme dugu min ni dugu min na so so abi na ni soja min ye ko fanga ka bo jamana faama kuraw u ye layidu dika ka fo terezira u bu wada la joni so dika do soma faire ko infiye ba yɛrɛ bɛ soma faire de la a ko ni wuli ka jɔ ma bolo da jona joni so dika don agwatere mbarakɛlaw minnu bɛ retraite la joni so dika don minnu kan ka taa retraite la minnu yɛrɛ bɛ baara la joni so dika don ni sɛgɛn tɛ fila ye u ɲanina kabini kuma min ni layidu dira yakili bɛ ibe kakili la tɛrɛn kunkolo kɔrɔ dɔ bɛ yen CC 2002 Baba Moulay ka terrain wa. Allah. Le ministre Bluffert. Le ministre Bluffert. Baba Moulay c'est un bluffeur. C'est le gars en bas. Non, il nous a bluffé. Non, il nous a bluffé. Sylvie Moulay Tama. A yɛrɛ bilen bɛɛ a cɛ ka ɲi. N'a kumana i b'a fɔ k'a ye ko wulibali don. Nka min damara. Fiɲɛ. Cɛ. A sera ka maliyɛnw bluffé. Maa yɛrɛ kɔni. Anw negalakaw kɔni kun bolo sa n'an kɛra maa ye. Cɛ an kɛlen ka terrain ninnu buto yen ka tila k'o bɔ wɛrɛ tɛmɛ na. Ayi kalo da anw kolo k'an ka sɛgɛn banna. K'a taara y'a bloc don. A taara Afrique du Sud de. Terrain feere yɔrɔ la ka ti. Nin terrain ninnu buto kun ka ɲi. Nin bloc ɲɛna dɛ. Élection ɲɛkɔrɔ. Ala i bɛ ka i tɛ fɔ dɛ. Jɔnni jɛlu ne soma fɛ i k'a dɔn a directeur blɔfukɛla da don waati kɛra a ko terrain mankan k'a na bɔ Jɔnni Sodi k'a dɔn u sina ka taa terrain kunkolo kɔrɔ in ka t'o mamu Jɔnni Sodi k'a dɔn buuru min bɛ fiyɛ terrain na ka sin k'o don a la ten. Kabi Modibo tile terrain kɔrɔ yan u y'a poussé u sina ka terrain poussé de k'a wuli nin bɛɛ ye blɔfu de ye. B'o kɔ o sisi kudo maliyɛnw bɔra juguya fu de ye. Maa jɔn ye terrain a tɛmɛna Kadiga dɔrɔn a sina k'i jɔ yen ten. Bamanan donna terrain min kɔnɔ ka taa o de don. Bamanan nana a ma kɛnɛ ni Ala jɛ an di yafu ma koyi. An di yafu ma. Jɔnji Sedu ne sɛbɛnnikɛla ko a ko ayiwa min ye Ibrahima Mayiga ale ka blogu de ye ka sababu kɛ mun ye Jɔnji Sedu nin bɛɛ lajɛlen ka faamaw ɲɛ ko i k'a dɔn u taara pɔn i k'a dɔn terɛngaru ka t'olu mun bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara sa Jɔnji Sedu i k'a dɔn kalo 1 kalo 2 bugɛ miliyɔn kasabi dama min bɔra ka don nin ko in na n'o taara Guanzan a fanga ka bon ni wulikajɔ ma kɛ sa Jɔnji Sedu i k'a dɔn faamakuraw u ka jateminɛ kɛ min kɔni ye terɛn Jɔnni Sedu k'a dɔn n'a ma matarafa n'a jate ma minɛ Jɔnni Sedu a kɛn bɛ sababu jugu caman ye kuma fɛrɛ kɔni a ye tiɲɛni kɛ sabula directeur ni a ka adjoint u t'an bɛ comptable de ta ka t'olu bila terrain ko kunna olu bɛ mun dɔw la Jɔnni Sedu k'a dɔn b'a tiri ka taa yen k'a tiri ka na a bɛɛ fu wari bɛ bɔ cogo min olu yɛrɛ kɔni b'u namaduna u b'u fɛɛrɛ tigɛ nin kun ye sɛbɛn ye Batoma Sisoko ka sɛbɛn don an ye min bɔ Sphinx kɔnɔ ko n'a kɔrɔ dɔnba. Daba tungara bita an b'a bila yan nka san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an n'a da lamɛnbaaw tulo kan k'a fɔ Bamako mairie-ba a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ fɛn min ye circulation ye circulation kɔni maa minnu bɛ yen ni olu bɛna route de révolution d'octobre ka a daminɛ stade Omnisport la ka na station Total la maa minnu bɛ n'o fɛ ko o nali kɔni ka mobile jɔjɔ sira kɛrɛfɛ k'o bɛna dabila k'a ta novembre kalo tile 24 na 2h mai. Donc maa minnu bɛ yen n'u bɛ tɛmɛ Omnisport kɛrɛda ninnu fɛ n'u bɛ mobile jɔjɔ sira la f'u k'a jɔli dabila sabula jama cayalen bɛ yen yɔrɔ tɛmɛni a bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛya ye.
jeunesse limama u ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan alisamɛ cɛ ni muso commune u ka bolofara min bɛ k'a fɔ fɛn min ye u ka wuli ka jɔ fɛn min ye kaburudo ye k'a fura k'a jɛ Jelibugu kaburudo u bɛna u baara kɛ dimanche don nɔnɔkalo tile 28 8 heures waati o tuma fɛn min ye wulikajɔ o bi sabati o tuma a ɲinɛn bɛ alisamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ surtout denmisɛnninw u ka fara jɛkulu in kan min bɛ se k'a to kɛnɛ ka fura ka jɛ 16e arrondissement commissaire n'o ye anw ka Sotiba commissaire ye commissaire Yaya Ɲambele le commissaire le plus propre le plus raffiné et le plus sympa nka o t'a ka zɔnmina bali a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ fɛn min ye su dɔ kɔni ye a yera su in kɔni a bɛ morgue la commune 1 na a tɔgɔ de Segu Jalo a bangena abrikalo tile 8 san 1981 Guana Wasolo a fa o ye Musa ye a ba ye Kaja Jakite ko mansinbolila don o b'a ka sɛbɛnw kan o tuma n'a somɔgɔw ye kibaruya mɛn u ka taa commune 1 docteur Sola baramuso ko k'a da maaw tulo ka baramuso sugu k'a f'u ka bolofara o sigilen filɛ Jelibugu la o tuma maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka k'u ka feerekɛlaw ye cɛ fara muso ka agent commercial a ka wuli ka jɔ kɛ ka t'u ka bolofara la wala u ka weleli kɛ 72 72 40 36 walima 79 07 55 03 njirima han joli bɛ Dramane Dambele handicapé u ka président ko k'a da i tulo kan k'aw ka tɔ k'aw ka tɔ bɛna lajɛ ba kɛ n'o ye foire belebeleba ye a bɛ kɛ décembre kalo tile 3 a bɛ kɛ samɛ araikɛrɛ in fɛ o tuma ko handicapé bɛɛ welelen don seko ni dɔnko u ye fɛn minnu dilan an'u ka bololabaara fɛnw o bɛɛ lajɛlen bɛna taa feere lit ɲumanw ni armoire ɲumanw ni fini dakabanaw a sugu bɛɛ bi sɔrɔ yen a ye carte di yan carte kelen a ma kɛ fila ye kelen di a ko n k'o d'i ma ko ne t'a la a ye kelen wɛrɛ di ko n k'o d'i ma n nana Keita ma Jean Zedou e ko association des handicapés du Mali Dramane Dambele e ko anw ka tɔn wa awɔ anw cela suppose que tous ceux qui font partie de cette association des handicapés Dramane est handicapé Dramane est handicapé Daba Tungara est handicapé ale bɛ moto ni sen saba de kɔ Daba Tungara est handicapé Dramane de ye jima ne y'i ɲininka de moi je ne sais pas n'a fɔra k'e ka lettre di handicapé u ma est-ce que Daba Tungara est concerné a y'a expressement j'ai posé une question est-ce que je suis un handicapé Seydou ayi la question elle est claire Daba est handicapé non n bɛ moto ni sen saba de kɔnɔ ayi n b'a fo fo wa il retire cette phrase là merci o tuma k'i ka t'u ka kɛnɛ kan ayiwa e welelen don Mamadu Nama Keita président a welelen don an bɛ dugawu kɛ c'est à côté les handicapés je suis pas dedans an bɛ segin waati dafara bɔbɔw ka jɛmukan sisan olu bɛna sigi min ye n'olu wulila a bɛ dɛgite ni mɔriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'o ma don su in na sɛgɛ bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 burapele bɛna so kɔnɔ farikɔnɔjɛ ka ni sɔ ni daw la a bɛ dɛgite tun bɛ suya kɔlɛ la journaliste de du Daba Tungara juman ta waati sera wa assalam